Ayiwa an balima lajɛbagaw aw ni ɲakuma bi kibaruya min b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye ko Mohamed Yusuf Bacili ni bɛɛ b'a fɔ ale ma ko Rasbach lundi don kuntɛnɛn don sufɛla fɛ 20h wagati fɛ ale tatɔ radio Maliba la ka taa ka émission kɛ gendarme taara minɛ o minɛli wagati la a sera ka publication kɛ a ka page Facebook kan k'a fɔ ko ale filɛ ni wagati min na k'a bɛ ka taga gendarmerie la kan na k'a minɛnen don kan mɔgɔw fɛ o kɛra lundi sufɛla tɛnɛndoon sufɛla fɛ bon mardi don an y'a ɲini ka dɔɔni ko fɛsɛfɛsɛli kɛ a minɛkun kan ani a ye ko min kɛ an kɔni an ka wulikajɔ an sera yɔrɔ caman na an taara kan na an taara ministère de la justice mɔgɔw ɲininka ni si kɔni ma sɔn ka kibaruya da an ma a minɛkun na a kɔni kunun tile bɛɛ n'o ye mardi don ye tarata don ye o tile bɛɛ kɛ kan kɔnɔna na mɔgɔ caman kɔni ko nin minɛni ko nin olu bɛ nin ko kɛ ka d'a kan a bɛ kuma caman fɔ a ka émission tɛmɛnenw na a bɛ armée ko kumaw fɔ a bɛ yɔrɔ ci ko kuma minnu fɔ n'a kun ko k'a bɛ n'olu fɛsɛfɛsɛ tɛnɛndon émission kun kan ka kɛ o émission kɛyɔrɔ la ko a minɛna de ye pour que o ko in kana se ka ɲɛfɔ mɔgɔ caman kɔni hakilina ye o de ye an kɔni bɛ ni information in de kɔni kun b'an bolo bi ka d'aw ma Rasbach ko kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka jamajɛ baara minisiri muso n'o ko a ma ko Mali la ko fonctionnaire 10,000 ani 30,000 k'olu bɛ yen nɔ ko olu bɛ sara kalo n'o sara hakɛ k'o bɛ taa bɛn fo miliyari 30 ma ko fonctionnaire 10,000 ani 30,000 min bɛ sara kalo Mali fɛ o fonctionnaire ninnu olu mɔgɔ ninnu tɛ yen yɛrɛ mais signature kɔni bɛ kɛ nin bɛɛ tɔgɔ la ka nin wari in bɛɛ labɔ faso kun o ko kɔni ale y'o ɲɛfɔ an ye o don o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen justice ministre so olu fana ko a ye enquête bɛna dayɛlɛ min ye fɛsɛfɛsɛli ye ka da nin ko in kan ko ni enquête in dayɛlɛ na donc mɔgɔ minnu sen bɛ ko in na ko in nana cogo minnu na ani ko in latigɛra cogo min na n'a bɛ ka se ka dogo faamaw la cogo min na ou bien n'a sɔrɔ mɔgɔ e de sen b'a ko la donc ko olu kɔni bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ k'o lajɛya maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye ayiwa bi kibaruya fila min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye ninnu ye